a hakili b'a la k'a fɔ danga kangaba mara la ani talato keɲeba mara la ni wagati laban na sanubɔ dingɛw a kɔni a ye muso caman de bɔnɛ ani na o de y'a to Mali minisiriw ka dɔgɔkun lajɛrɛba min bɛ kɛ o kɔfɛ u kɔni u ye fɛɛrɛ tigɛ u ko ko ɲɛɲinini bɛna kɛ ni sanubɔ yɔrɔ ninnu kɔni ale sɛbɛnw dicogo ani cogo min na a kɔlɔlɔ a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Denbanjayi kulu min bɛ Keɲeba n'ale tɔgɔ ko Wasatɔn n'olu kɔni ka baara tun ɲɛsinnen don nin ko yɛrɛ kɛlɛli ma an k'ale hakilinata lamɛn. O kana permis attribué k'a sɔrɔ sigida karafalen bɛ dugu mun la o ta kalama n ye dugutigiden ye n bɛ dugutigi du kɔnɔ a mɛnna parce que n'i ye anw ɲininka an b'a fɔ Keɲeba mara la permis fɛn fɛn bɛ Keɲeba mara la donc a permis foyi tɛ yen min taara nin zone ninnu kɔnɔna na ko dugutigi b'a kalama. O la sɛbɛn min bɛ di walasa ka se ka dama ninnu k'olu labaara ko fɛɛrɛ bɛna kɛ o la a kana di dunanw ma tentɔ Bubakari Kamara n'ale kɔni ye dabiya sifinnakaw olu ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ale bɛ a da don a ko kɔlɔlɔ la ka a ɲɛfɔ an ye. Mɔgɔ minnu sigilen bɛ san 100 yirigaw o t'a dɔn yɔrɔw fɛɛrɛ la dunanw dama an ka tagabolo n'u ka tagabolow tɛ kelen ye donc an kan ka dɛmɛ mun na o t'o dɔn an hinɛ t'u la an makari t'u la donc olu bɛ mun dɔn papier dɔrɔn de dɔn donc mais n'a a woloma la a ka dɔn a yɔrɔ kan ka fɛɛrɛ ninnu dama anw de ye maliyɛnw de anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn tabiyaw dɔn an bɛ ɲɔgɔn tanaw dɔn. Aïssata Touré n'ale kɔni bɛ bɔ Jabaru ale y'a jira k'a fɔ ko olu musolakaw ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ nin ye a bɛna diya olu de kosɛbɛ sabula maa minnu bɛ degun kosɛbɛ o y'olu musolakaw de ye. Ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ta dɔɔni ma to ne ni yɛrɛ ka to a la ne kɔnɔ ma falen o taara ne ma degi dingɛ kɔnɔ a dɔn ni bi tɛ ne yɛrɛ ma se ka s'a kɔnɔ hakilinata min kɔni taara tɛ vraiment a diyara n ye. Bubakari Kamara ka fɔ la ko fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ nin ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ko a ka ɲi ko nka halisa baara tɔ o bɛ kɔfɛ an k'a lamɛn. Population yɛrɛ cɛla jɛkuluw bɛ minnu ni sinuwa bɛ baara kɛ État ka enquête kɛ k'o jɛkuluw dɔn o de y'a ko bannen mais en tant que n'o ma kɛ ko in a bɛ kɛ de bɛɲɛɲinina sen dalen bɛ biɲɛkala kan. Préfet sous-préfet fo ka taa bila fintigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ani baarakɛyɔrɔ minnu n'olu ka baaraw ɲɛsinnen don lakana ani kungo kanani kow ma nin yɔrɔ kofɔlen na olu ɲɛmɔgɔw kɔni olu bɛɛ wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.